Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. K'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye juin kalo tile 18 san 2026 an bɛ an filɛbaa n'an kanubaa bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ɲankuma aw bisimila jani ale sanfɛ monsieur le maire Seydou Sako k'an ka foli bɛ se a ma a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen jalafarakaw fɛ yen Sajola ale cercle kɔnɔna na Kayi région na ka foli ta ka ɲɛsin Siriban Bacili fana ma Sori Kɛmɛso a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye Bayi Bayi mairie du district kɔnɔna na an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o o ye Sidiki Buhare ANP la an ka foli bɛ se ale fana ma monsieur le ministre Tchɔnɔ Umar Asi Jalo Jaba Sidibe n'ale bɛ salakaw ka sigi la Bole k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Tchɔnɔ Umar Asi Jalo le jeune k'an ka foli bɛ se a ma Amadu Gasama domaine kɔnɔna na k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye sangaw y'a bɔ a sira fɛ dɛ Aba Ture ko an y'an ka mugu fara ye ne kɔni ye n da min sɔrɔ nka mɛ min f'i ye a dasi ji la fɔlɔ dɛ a ye min da ne ka kun n'i m'a bila ji la ka mɛn a kɔni n'i y'a dun i tɛ surafana dun dɛ a b'i fa tewu wa i ta bɛ kɛ ji min o ji min ye an bɛ Aba fo ko min ye san wɛrɛ san ɲɛmɔgɔ ko Ala ka o yira an na sangaw Dawulakaw ni Tarawelelakaw Falaye
olu ye dugutigilakaw ni laadatigiw ye an b'u fana fo n hakilila k'a fɔ ka don yɛrɛ bɛna sigi bamakɔ kɔnɔna na bi ani sini baabu yɛrɛ daminɛna kabini kunna sini ko an na an da don o fana na ko kuma jatigintan dɔ kuma kalantan dɔ bilara bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye ko an ka dɔ bɔ ko dɔ tun bɛna fara a kan tuguni k'an kun kan k'an bolo bila an jufa la tuguni Aluseni Sanogo ko tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini an n'an da don o la IEC jamanaw cɛsira ɲɛnabɔli hukumu kɔnɔna na ka jɛ ka kuma kelen fɔ ka taabolo kelen kɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye maa mafalenw ye olu b'o ɲɛbila baara la yanni minisiriw ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabula a yera k'a fɔ nin waati laban in na fala ye IEC maaw ye min lakɔlɔsi kumakanw tun tɛ ka taa ha a tun tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɔra a ko kalama o la sa sigi bɛ ka kɛ Bamakɔ yan yaasa ka se k'a lajɛ bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka kumakanw k'olu kɛ kelen ye IEC ale kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu kɔni b'u ta la hali bi wulikajɔ ni cɛsiri min ye baro kɛlɛtigi ye président ni ale ye ministre de la défense ye Nagakɔrɔ minisiri fala ye ale fana ni kɛlɛkɛcɛw ka dagatigiw ye ɲɔgɔn ye kunungo ɲɛbila baara don yanni ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka marabolow fana kɔnɔna na an na taa ye bi sɔgɔmada in na yaasa ka se ka o kɔnɔna kibaruyaw kɔkan kibaruyaw la ko bɛn sɔrɔla han fala ye Iran ni États-Unis u yɛrɛ tɛ ka Israël fɔ a la tuguni dɛ u b'ale bɔgɔ ka fɛgɛ de fala ni kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko ni Israël y'a bɔ a yɛrɛ la don o don k'i kelen ka t'i firi Iran kan o y'a ka ko bannen an bɛ dugawu kɛ halisa kɛlɛbaw kana kosɛbɛ jamanaw kɔnɔna na basigi ni lafiya ka na a bɛ se ka kɛ a kuma ninnu y'o fala ye a kumalama ka ɲi o an bɛ nin kɛ tan an bɛ nin kɛ tan o ka fisa ni marifata in ye marifata in ale kɔlɔlɔ ka bon dɛ i ka yɔrɔ bɛna dayɛlɛ han Detroit d'Hormuz ja kɔkɛ ko n ka minɛnw bɛ yen a kun kɛlen don ka kɛrɛnkɛrɛndaw bɛɛ suwa sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye jani ale sanfɛla la dugubila ka fisa laada wuli ye an y'a fɔ aw ɲɛna n ko aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hakilina di jani sanfɛ bonya ani karama kɔnɔna na sɔgɔmada in na an bɛ taa États-Unis n'an sera États-Unis fala ye an bɛ taa New York kaw fɛ yen New York min ye Mohamed Kante ye ale IEM ɲɛmaaya kɛ jamana in kɔnɔ yan IEM ana anw y'a kɛ Badalabugu kalanso la fala ye ka taa kɛ Badalabugu lycée la Kante nin waati in na ale sigiyɔrɔ bɛnnen don États-Unis ma ale bɛ baara la yen o la sa fɛn o fɛn b'a kɛ jamana kɔnɔ a b'a ka hakilinaw n'a ka miirinaw di an ka jamana lakanako bɛ cogo min degun min ye an sɔrɔ avril kalo tile 25 Kante ko fala ye premier ministre ma k'a ka wuli k'i jɔ ko ka Mali faso dakɛda baarakɛlaw bila baara la han ko n'o tɛ ko dɔ kɛra ten an ka taa États-Unis min ye Mohamed Kante an ka ale lamɛn. Monsieur Kante ni ni ɲɔtuma n kɛra tile 2 don de na ye a ma kɛ nin na ye bi an seri ma tuguni ka hakililata dɔ jamana ko bila kɔ so n ka question fɔlɔ bɛ taa changement ko la au sein de l'armée hakililata ye jumɛn ye. Salam alaikum an bɛ maliyɛnw bɛɛ fo sani ka i ka question jaabi fɔlɔ permettez-moi an ka tasibila ka se an ka foro ma militaire kunda o ni civil kunda ala ka yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔ sumaya ala k'u fara silamɛ su kan an ka banabagatɔ min bɛ yen an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya d'u ma ni an ka mɔgɔ min bɛ bolo la an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka fiɲɛ bɔra sira d'u ma an hakili b'u la a kɛra tile 2 ye o tɛ dɔwɛrɛ ye parce que an ka interview laban na ne bɛ fɛn fɔ pendant pour 4 mois pour 5 mois changement min kɛra au sein de l'armée ce n'est pas d'autre chose jamana kɔnɔ ni situation sera cogoya dɔ la président ni a kɛrɛfɛmɔgɔw u b'o wele ko cellule de crise u b'u sigi k'u hakilila jagabɔ maintenant an bɛ se ka mun kɛ ka yɛlɛma don armée kɔnɔna la o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko minnu bɔra u place la ou minnu min tɛ k'u tɛ u t'u ka baara dɔn ou bien u sɛmɛ janfa ni fɛn dɔ la o tɛ c'est dans le sens de prendre les choses en main essayer de corriger erreur min kɛra pour que a ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni. a ko an ka général Famauke Kamara komi a bɛɛ y'a dɔn ko ale tun ye an ka général Sadio Kamara proche dɔ ye
mun ka be se na ku ya bo bara la we ni fe era ki na ta azuma ya bon o kuma madame ne kamini bi ala ka ɲina nga général Sadio Camara yɛrɛ la parce que fɛn bɛɛ fɔra Sadio ani Asimi ma o ni général Maliki Diaw fɛn bɛɛ fɔra o fana ma ni Asimi dɔwɛrɛ tɛ dɔrɔn o ka plan do pour que an ka officier bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogo min na ka armée diviser parce que u ye fɛn bɛɛ tenté a si ma sira sɔrɔ maintenant tɔ kɛra stratégie kelen min kolo tɔɔrɔ bolo o de ka se ka don an ka généraux ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'u diviser pour que u se ka armée la gosi cogo min na bon général Famoké Camara c'est un officier supérieur de l'armée c'est un homme valeureux bɛɛ b'a dɔn a ka baara la mais an bɛ mun fɔ dɔrɔn mɔgɔ jumɛn bɛ se k'a fɔ ko que tu n'es pas un officier, que tu n'es pas proche de ton ministre dans son exercice à ka baara taabolo la o tɛ o ministre de la défense bɛ sɔrɔsi bɛɛ ka daminɛ dɔgɔmani la ka yɛlɛ sanfɛ a bɛɛ ministre ka proche o comme n y'a fɔ dɔrɔn dɔwɛrɛ tɛ dɔrɔn lagosi lo dɔrɔn pour que a se k'u kun kari ɲɔgɔn na cogo min na général Famoké Camara a b'a ka baara la il est sous les ordres du général le président Assimi Goïta ya so na an bɛna taa se an ka danbe fɛn na quoi o video dɔw bɛ ka circuler ni fɛnw e ka tila taa juma ye an ka valeur perte de valeur la quoi bon bibi na Mali la an bɛ yɔrɔ min na an jɔrɔlen don an dusu ma kasilen don dɔɔnin parce que n'an y'a jateminɛ bibi na an denw n'an mɔdenw bɛ sira min kan vraiment a bɛ mɔgɔ jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔ jatigɛ parce que denmisɛnninw dɔ de bɛ san 13 san 14 san 15 o dɔ de bɛ appartement ta la bon appartement ta la o taa fɛn jugu ta ye ka ko kuntanw mun n'an ka danbo tɛ ɲɔgɔn ye sira la o fana dɔrɔn tɛ o ni drogue ko min donna au niveau de la jeunesse malienne o fɛngɛ la a bɛ mɔgɔ jatigɛ jamana ko la an bɛ mun fɔ an ka autorités ɲɛna dɔrɔn u ka se an ka brigade merci bɛ n ka kɔrɔ maintenant an bɛ proposition min k'o ye an ka ministre de la famille et des enfants on est ministre de la sécurité on est ministre de la culture u ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka une brigade u ka brigade dɔ créer o brigade an m'a nommé brigade de restaurer nos danbe nos valeurs au brigade là maintenant d'être strict fɛn fɛn bɛ taa la gosili lase an danbe ma que a kɛra drogue ko a kɛra manamana ko appartement ta nin ko nin fɛn ninnu essayer de voir au brigade ka baara kɛ dans ce sens là parce que nous les parents on a démissionné la responsabilité c'est pas au niveau des enfants c'est au niveau de nous les parents on a tous démissionné an bɛ se ka mun fɔ halisa ala ka jamana basigi ala ka Mali kanu maliyɛnw na jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali tɛ an k'an bolo ɲɔgɔn ma an ye fɛn bɛɛ fɔ kuma bɛɛ kɛra maintenant nous demandons au président de la République d'assumer sa responsabilité avec ses camarades de lutte. i ka mot laban bon mot laban bɛ yen dɔrɔn an b'a fɔ maliyɛn na dɔrɔn an bɛɛ ka kɛ maliyɛn an bɛɛ ka kɛ maliyɛn a n'a kɔrɔ ɲɔgɔn na an bɛɛ ka jɔ an jɔyɔrɔ la on est nous demandons au général Ablaye Maïga, le Premier ministre, de mettre fin à la récréation. Je répète encore, nous demandons au général Ablaye Maïga, Premier ministre, de mettre fin à la récréation. Je répète encore, nous demandons au général Ablaye Maïga de mettre fin à la récréation au Mali. Malien Alsa, Anga Bolo de Nogoma, Anga Jamana Ladje, Jamana Wara Tambolo ni Malinte, Ambega Ke Sorasi, Ambega Ke Gendarmerie, Ambega Ke Policier, Ambega Ke Sapeur Pompier, Ambega Ke Eaux et Forêts. Naim Ojugo Raro, Anga Nasem Koshima, Anga Famala Donala, Anga Famala Donala, parce que Bibina, Amado Maliberomna, Ambe Jaffa de Kono, O Jaffa mi, Akonoga Dunkotwe, Ambega Teke de Mama, Anga Malilay. Mais Asmi Feo, Nte Asmi Feo, Ame Jamanakola. Mais Maliki Jao Feo, Nte Maliki Jao Feo, Ame Jamanakola. Mais Morocone Feo, Nte Morocone Feo, Ame Jamanakola.
mais wakefe nte wakefe ame jamana kula malem alsa ambe kantika nyogoma anga mali laje défendons l'intérêt du peuple malien en se donnant la main anga folibe anga sorasouye mon me kele karola on est anga citer chauffeur nous pensons à eux la patrie ou la mort nous vaincrons vive le peuple malien. Dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wuli ka jɔ mun kɛra nin kalo in tile 16 n'o ye Bamaɲɔre ɲugawale kɛbaaw ka taa olu juguya la ye leere ni ale bɛ Tumutu marabolo kɔnɔna na wuli ka jɔ kɛra ye an ka pankurutigiw olu ye jateminɛ caman kɛ k'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ yen u bɛ ka t'u mɛrimɛri bugutufa dɔ kɔfɛ ani tu dɔw kɔnɔna na minɛnw caman baden bɛ u bolo dugunicinin dɔ bɛ leere kɛrɛfɛla la n'u b'a fɔ ko El Sarabo mobili minnu tun bɛ yen sa anu nana bolimafɛn minnu bila yen anu bololaminɛw armée kɔni ye ta kɛ a bɛɛ lajɛlen ka k'u bɛɛ lajɛlen nɔɔni o nɔgɔni kelen fana fɛ yɔrɔ kelen na yen tuguni a yera k'a fɔ ko taji mara yɔrɔ dɔ fana tun bɛ u bolo min ye taji bariko caman baden kun tonnen do yen an'u ka motow caman a kɔni kun labɛnw kɛlen do cogo min na u bɛna na taji de kɛ moto ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ka sɔrɔ ka olu yari ka don armée ale ma mɔbɔ mɔla ye tuguni min ye drone aérien ye ale ta tugu ye fan bɛɛ lajɛlen na minan fɛn fɛn bɛ yen ale ni taji mara yɔrɔ in k'a bɛɛ lajɛlen gosi ka taa da o la sa maa ninnu kun kan ka wuli ka taa sira o sira fɛ o mɔmɔna cɛw fana fɛ dugumana na sa yaasa baara tɔ bɛ se ka dafa cogo min ye Jean Élisée Daw ka bataki kɔnɔna na a ko nin yɔrɔ fila si la maa si ma bɔ a la bolominan fara min ye maanifinw yɛrɛ kan o la sa ko min ye wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo ɲuman min ye laɲini kɛ ko sabatili ye wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ka Bamaɲɔre ɲugawale kɛbaaw k'olu kɔni bɔ baara la fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se u duguyɔrɔ laban ma Mali kɔnɔ k'o baaraw bɛna to sen na ko n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna a ma ko se bɛ sɔrɔ juin kalo tile 17 Jean Élisée Daw ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye fala ye kunun ko minisiriso min bɛ mara sɔrɔdasiw ka ko kunna ale ɲɔgɔn ye soba kɔnɔna na sa minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna o nagakɔrɔ minisiri n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale ye sɔrɔdasi ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fala ye an bɛɛ lajɛlen tun bɛ an n'an ka jalaw nin ye biro kɔnɔ baara ye anw ka sen ka teli o la ne yɛrɛ tun bɛ yen nka an ka taa masawule ninnu da ɲɔgɔnna kan anw bɛ to yan fɔlɔ n'u tilara tuma min anw b'u sɔrɔ yen fala ye min ye sɔrɔdasi ɲɛmaabaw ye dagatigiw bɛɛ lajɛlen welela ka na yaasa ɲɛfɔli ka kɛ ɲɛfɔli ye mun ye jamana ɲɛmaaw ye fali min don wolomasiri tabaw ka taabolo la ani jɔyɔrɔ falenw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ maaw kɛlen k'u ka jɔyɔrɔw ta a ka kan kuntilennaba min bɛ jamana ɲɛmaa fɛ o ka da u tulo kan nka yanni ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye baro kɛlɛtigi ale min ye nagakɔrɔ minisiri ye ko u n'ale ka masala u bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔrɔlen nka a ka ɲi laɲini dɔw bɛ yen o ka fɔ u ye baara kɛcogo ni baara taabolo ni baara kan ka sigi sen minnu kan kuma taara o la min ye ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ y'i dantigɛ chef d'état-major armée de l'air n'o ye général Boyi ye olu yɛrɛ ye kuma ta ka taa se garde nationale chef d'état-major kura ma fala ye armée de terre ye ka taa se an ka pankurukow bɛ maa minnu bolo bɛɛ lajɛlen ye i fɛla fɔ minisiri kura ye fala ye baara tun bɛ cogo min Sadio Kamara ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ fala ye k'an ka taa o ŋunan fan fɛ hali bi yaasa baara tɔ bɛ se ka sinsin laɲini ye minnu ye olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min sabula wulikajɔ ye kɛkun ye kelen ye an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ka don an sagoya la an ka wolomasiri tabaw ka taa ni ka segin ka se ka sabati o la min ye baro kɛlɛtigi ye n'o ye général brigade Umaru Baro Jara ye a ko a ye nin kuma in mɛn koyi ko jamanakuntigi yɛrɛ ka miiri n'a yɛrɛ ye nin yɛrɛ de ye o de la sa a ko ale n'u ka ɲɔgɔn ye yanni u ni ale yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan fɛɛrɛba minnu sigira sen kan laɲiniba minnu kɛra sa kɛlɛdagatigiw k'o f'u ye baro y'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la don o don min ye wolomasiri tabaw ye cɛden minnu b'u bolo Mali fantan ani naani u bɛ baara min na bi k'a ma dogo ɲɛmaa si la o la sa halisa dɔ ka far'o kan min ye baro kɛlɛtigi a ko n'Ala sɔnna a ma tile fila in na dɔrɔn fala ye u ni Asimi yɛrɛ bɛ sigi ɲɛŋɔɲɛ sabula tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca an b'a fɔ maaw ɲɛna sa nin waati in na
min ye général d'armée Assimi ye ale de ye wolomasiri taba fana ka ministre ye Barou kɛlɛtigi ale ye a nagakɔrɔ ministre ye n'o ye ministre délégué ye ale de ni wolomasiri taba ka dagatigiw ye ɲɔgɔn ye fala ye DGCC maaw ko sa ko ka baara wuli ka jɔ humu kɔnɔna na ko kun na sini ko taji dɔ sera joyilakaw fɛ yen dugudenw ko sar'olu ma kosɛbɛ taji ko a n'a to sa ni tile fila in na joyilakaw fana na se ka munumunu salo ka se ka taji sɔrɔ ka k'u ka minɛnw na baara a bɛ se ka sabati cogo min DGCC directeur n'o ye Gédéon ye a ko fɛɛrɛw bɛ sen na su ni tile Mali fantan naani tajiw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa cogo min u ni wolomasiri taba ka bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na min ye Orange Mali kɔnɔna na fala ye denmisɛnnin maa 150 min gɛnna ka bɔ baara la k'a sɔrɔ kuma dɔ a la juma dɔ a la ni binkɛr'u kan olu ka kiiri u y'a ta ka taa n'a ye cour d'appel la cour d'appel ale fana ye kiiri kɛ fala ye ko ni Ala sɔnna ma nin kalo in tile 25 denmisɛnninw ni Orange u na fara ka bɔ ɲɔgɔn na nka ni nin jaabi fana bɔra n'a ma diya Orange ye a bɛ se ka taa n'a ye cour suprême fana na a bɛ fɔ o ma ko pourvoi en cassation nka yen fala ye kiiri fɔlɔ min kɛra ani kiiri filanan baara bɛ kɛ ni olu de ye maa ti wele ka taa kɛnɛ kan ye ka taa dantigɛli kɛ tuguni papiyew de kɔni bɛ ci sa olu b'o de lajɛ olu yɛrɛ b'u ka fɛsɛfɛsɛli n'u ka ɲininiw kɛ ka sɔrɔ k'u ka jaabi di n'Ala sɔnna ma kuma in kɔnɔna na fana an da bɛna don Clément ale ka ko la Clément min ka ko n'o o sera u ma ye bolimafɛn sen 2 ni sen 3 olu sɛbɛn ɲinini ko taa na sira fɛ ka plaki don olu la fala ye Bamakɔ kɔnɔna na yan kunun ko an ka cɛdenw taara Sogonikɔkaw fɛ yen ka taa lajɛ baara yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo di u ye min sɔrɔ ko jama bɛ yen kosɛbɛ nka min ye maa minnu kan ka baara in kɛ k'a tɛ labɔli kɛ Nfamara Berete Keba Jalo kamera la olu tun bɛ yen kunun. Lakanako fɛlɛw kama an ka jamana bolimafɛnko minisiriso ye hakilina mun ta moto sen 2 ni sen 3 ko bɛɛ ka plaki i ka moto la maaw y'a hakilina faamu o labɛnnen don a kama jamakulu bɔlen ka caya kosɛbɛ Bamako Sogonikɔ ONT kuru kɔnɔ o de bɛ o wale sɛbɛntiya kabi ko daminɛ nka maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ baara kɔnɔ fo ka lajɛli kɛ olu la. Bon a daminɛ ni bi cɛ ne nana yan depuis lundi ni ma gɛlɛya sɔrɔ papier la mais certificat de résidence kɔnɔ kɔni n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ la so kun ka wari sara bon n ma sɔn donc n sigi heure 1 ɲɔgɔn o y'a diya bon n fana nana plaki ta yɔrɔ la depuis lundi donc n'an taara aran dɔ jɔ u b'an bɔ yen u b'an bila yɔrɔ gɛrɛ jusqu'à ce que bin sera k'an ka dépôt kɛ. Bon a ko kɔni bɛ tan dɛ an kɔni bɛ sɛgɛ la nin ye 3 jours lundi mardi bien mercredi n'an bɔra aran dɔ la an bɛna aran dɔ la a bɛ kɛ tan il faut organisation kɔni franchement ce n'est pas à la hauteur quoi mɔgɔw ka ca donc mɔgɔw sɛgɛnnen don n'u bɛ se k'a kɛ cogoya min la pour que bɛɛ bɛ se ka lafiya nin ko in la a bɛ bɛɛ lafiya. An nana plaque ta yɔrɔ la maintenant problème kɔni bɛ plaque ko la ne ye min faamuya la o ye que o ka se ka organisation dɔ kɛ minnu nana dépôt kɛ lundi don ani kunu mɔgɔw ani bi mɔgɔw a bɛɛ jama kelen donc an tɛ ka se ka faamuyali yɛrɛ sɔrɔ ani mun nana dépôt kɛ kunu ani mun nana dépôt kɛ kunu sini a bɛɛ tɔgɔ bɛ ka wele yɔrɔ kelen la donc n'u sera k'o kɔni bɔ ɲɔgɔn na en tout cas o de bɛ fisaya sinon ne kɔni ma basigira baara na baara tagabolo ka. Bon ne ka avis ta ye min ye c'est à dire organisation yɔrɔ de don quoi an kun bɛ min kɔrɔlen wari sara yɔrɔ bɛ yen i bɛ taa i b'i ka wari sara reçu bɛ d'i ma i b'a fara i ka dossier tɔw kan i bɛna i b'a déposer c'est aussi simple que ça dɔw bɛ k'an lamunumunu cogo min na tan vraiment a bɛ mɔgɔ lasɛgɛ a bɛ mɔgɔ ka jour perdu. Bon vraiment an kɔni bɛ yan nɔ bi y'a tile 3 ye an yɛrɛ bɛ yan baara kɔni ka suma baara taabolo ka suma kosɛbɛ bon bi ye ne yɛrɛ tile 3 ye n bɛna don o don sɔgɔma bon ne t'a dan bi wari sara dɔrɔn de don paiement bon halisa turu ma se anw ma bon donc an kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ u ka se ka ko in fɛlɛ kɛ bin bɛ se ka baara in teliya sinon n'i ko ko dayirimɛ ɲinina ka na tile ban sigili la bon a ka gɛlɛn kosɛbɛ. A baara taabolo ma yɛrɛ kɔrɔ kabini lundi 10 heures an bɛ yan fo sisan an ka papier tɛ ka sɔrɔ minnu bɛ ka na mardi olu b'u ta kɛ ka taa baarakɛla hakɛ ka dɔgɔ wa baara organiselen tɛ ka ɲɛ fɛnɛ n'a fɔra kabini lundi 10 heures an bɛ yan fo sisan 3 jours an tɛ ka baara kɛ an tɛ ka foyi kɛ an n'u bɛɛ denbayatigiw de an bɛ dépense ni fɛn bɔ an bɛ tilen k'an jɔ a 16h 15h30 bɛ se 16h bɛ se ko baara jiginna diɲɛ dogo don baara jiginna an ka dossier tɛ ka sɔrɔ o ko degun de b'an kan yan. A tacogo ka fisa dɔɔni baara ka teli mais minnu bɛ ka baara kɛ ni kun sera ka dɔ fara olu kan pour que a ko ka teliya o de kun ka ɲi quoi. A daminɛ na lundi don k'a tɔɔrɔ kana bila bira bon komi anw ni directeur kuma fɔlɔ bi de an nana on tɛ directeur fɛ bi an nana a recontrôler bon ala y'a kɛ an n'a yɛrɛ sigira bi an kumana an nisɔndiyara kosɛbɛ an nisɔndiyara baara a y'a bonya ni karama yɛrɛ d'an ma bon plaque ko in a diyara anw ye fo k'a dama tɛmɛ
Bon, an bɛ mun fɔ baara a ma organiser ka ɲa, a ma organiser dɛ, mɔgɔ kɛ dɔgɔ et puis jama bɛ kɛ na, bon moto dun ka ca, faut que u k'a lajɛ u k'a organiser ka ɲa, u kɔni u ye lancement kɛra lundi, jama bɔra fɛnɛ, wa mɔgɔw bɛ kɛ na, mais mun bɛ kɛ mɔgɔw décourager o ye baara ye a ma organiser yan ka ɲa, mɔgɔw b'a fɛ k'a ta, puisque mɔgɔw ɲɛ b'a nafa la, mais baara ye a ma organiser dɛ. Hakilina min na ko la o kɛ fɛn dɔ ɲini an bɛ se ka paiement kɛ cogo min na min tɛ ni jama ye mɔgɔ dɔw b'a debi kunasini debi kunu fo bi olu ma wele fɔlɔ an n'u ye tɛnɛn bolo la an ka baara bila ka na de paiement ka suma wa. Waasa baara ka teliya ko dɔ ka fara baarakɛlaw kan dɔ ka fara baara kumaw kan musaka min bɛ sara nɛgɛjurusow wariti siraw ka fara o kan yaasa ka wari sarali teliya ninnu de ye laɲinibaw ye minnu tun bɛ ka taa ni ka segin an ye maa fɛn fɛn ɲininka k'u b'a ɲini bolimafɛnko ɲɛmaayasow fɛ fɛɛrɛw ka tigɛ ninnu kama yaasa baara in laɲini bɛ se ka sabati. Falaye an kɔni bɛna kado di Madina ma han nin baara in na u k'a lajɛ waati dɔ la biométrie kɛli la ministre Dawudu ale ye mɔgɔ dɔw ta u bɛ taa mɔgɔw sɔrɔ jamakulu bɛ baarakɛyɔrɔ minnu na u bɛ t'u ka baara kɛ yen ne bolo syndicat bɛ moto katakatanigiw bolo syndicat bɛ moto taxitigiw bolo ni u ye olu syndicat ɲɛmaaw wele k'olu ɲininka a ye fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la an bɛ taa aw ta kɛ kin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'a u ye groupe dɔw sigi olu kan katakatanigiw fana k'olu fana ta kɛ ten cogo la n'o tɛ an filɛ nin min na nin tɛ ban n'a tɛ ban jama dun wulilen filɛ ni mɔgɔw découragera n'u ka wari ye dɔrɔn o fana y'a bannen nin y'a kɛ wagati de donc an b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ moto taxitigiw ka syndicat katakatanigiw ka syndicat hali n'o y'a sɔrɔ ekɔlisow fana kɔnɔna na ni ekɔli ma bila ekɔlisoba ninnu universitéw u ka équipe sigi olu bɛɛ lajɛlen na baara ka se ka nɔgɔya n'o tɛ an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ONT la an ɲɛ bɛ min na nin a ti ban ɲina a ti ban san wɛrɛ wa hali kalo 100 t'a ban o ɲuman ye min ye u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka baarakɛyɔrɔw la et puis o yɛrɛ ka nɔgɔn u ni syndicat bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a la u yɛrɛ bɛ syndicat ɲɛmaaw dɔn u ka papiers b'u bolo ekɔlisoba ninnu fana université ninnu ekɔliso minnu jama ka ca denmisɛnninw bɛ yɔrɔ minnu na u ka taa groupe 2 3 sigi olu yɔrɔw la nka u ka mɔgɔw ta de koyi u ka ministre dɔrɔn tɛ se ka nin baara kɛ dɛ u ka mɔgɔw ta de denmisɛnninw caman de bɛ u ye bɔlɔlɔ baara u b'a fɛn ninnu ɲɛdɔn u k'olu ta u k'u labɛn u k'a ɲɛfɔ cogo ɲɛna u ka kalo 6 contrat di u ma u k'u ta parce que nin ye Bamakɔ ye i b'a sɔrɔ marabolo fana kɔnɔna na jama ka ca tan cogo la mɔgɔ bɛ fɛ k'a ta nka a tɛ se ka se ka kɛ an kɔni b'o d'u ma o y'anw ka hakilina ye ekɔlisobaw syndicat moto taxi n'u katakatanigiw k'olu yɔrɔ ɲini kinw ni kominiw kɔnɔ u n'u ka jɛ ka baara kɛ ka équipe ɲini wa ka mɔgɔw recruter fana ministre so mɔgɔ baarakɛla dɔrɔn tɛ se ka nin kɛ dɛ u ka mɔgɔw recruter de jeunes bɛ u ye so don o don u bɛ nin fɛn ninnu ɲɛdɔn u k'u recruter k'u bila la ka contrat d'u ma kalo 6 u ka baara kɛ lala u yɛrɛ n'u ka moto plaque ta sen fɛ ye Aluseni Sanu ale ye bataki dɔ caman fala ye sɔrɔ ministre e ni kɛba terikɛ tɛ sa ye Sanu ye yɛlɛ la a bɛ ka yɛlɛ an na tuguni fala ye Sanu ko kunu ni kunasini ko a ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sira fɛ k'a fɔ ko maaw ko dɔ bɛna fara wari bɔta kan tuguni jamanadenw olu ka b'olu yɔrɔ min ye jagoya ni fin na k'a bɛna yira sa k'a fɔ ko baarakɛlaw ko dɔ bɛ ta olu ka sara la ko k'o bila faso wagane kɔnɔ ko dɔ bɛ ta kɛnyɛrɛye tigilamaw ka sara la ka dɔ bila wagane kɔnɔ min ye an bɛ impôt ni taxe minnu sara ko dɔ bɛna fara o bɛɛ lajɛlen kan k'a kuma bɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ Sanu ko u y'a ye WhatsApp ka fala ye ko sɛbɛn min filɛ n'a bɛ ka munumunu a ma bɔ ale yɔrɔ ale dɔnko t'a ko la ale ka ministre so ma fosi kɛ a la wa ale ka papier tɛ ko k'a da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni farankan bɛ kɛ jamana b'o kɛ n'a ka jamana kunnafonidisow de ye min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw faralen kan ka kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma ni fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ ni jamana ka hakɛw fana kɔnɔna na sɔngɔw tɛ se ka wuli ka fara olu ka tancogo la ko nin waleya mun filɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la kuma jatigintaw ni kuma minnu bɛ yen n'olu tɛ tiɲɛ ye k'an k'an kɔlɔsi u la yaasa min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min a k'a b'an ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo u ka fasoden ɲumanw na u ka baara kɛcogo ɲumanw na jamana k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye basigi o ni lafiya bɛ se ka na cogo min na an ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Aluseni Sanu ka ministre so la fala ye maa min ye sɛbɛn fa siri o ye général Ablaye Traoré ye chevalier de l'ordre national o ye ale ye danbe tigilamaw ka babu min bɛ senna nin waati na ministre Mahmud Dafefe tile filanan tun ye bi kunu ye
min ye tile filanan in kɔnɔna na sa danbe kɔlɔsibaw olu bɛ se ka baara kɛ cogo di minisiriso ale ni minisiri wɛrɛw minnu bɛ yen ni olu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sabula a yirala k'a fɔ ko min ye danbe kɔlɔsiba ninnu ye olu kɔni yɛrɛ y'an ka siniɲɛsigi sinsinbaw ye maa minnu don sa olu kɔni bɛna ta yaasa anw yɛrɛ ka tabiya n'an ka taabolo n'an ka danbew bɛ se ka kɛ kalansen ye cogo min ka don an ka kalansow kɔnɔna na k'an hakili to an yɛrɛ la min ye diɲɛ taabolo kuraw ye k'olu fana matarafa fala ye min ye Mamu Dafe a ko ni laɲini kɔni kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ a lawaleyali o kalifalen don olu la o tɛ se ka kɛ fiyewu f'olu k'an ka maabaw wele kabilatigiw dɔnkotigiw sekotigiw min ye dugutigiw ye fala ye ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan miirina min bɛ u la k'o kɛ bataki ye bataki bɛ se ka kɛ ta don an ka kalansenw kɔnɔ na kalan bɛ se ka sigi sen kan cogo min hakili jagabaw fana ka to ka kɛ ka fɛɛrɛ kɛnɛw sigi i n'a fɔ laada la an bɛ baaraw kɛ cogo min na an ka togodaw n'an ka sigidaw la nka k'an dayɛlɛlen to diɲɛ ye fana han sabula nin fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ fana sanfɛ ka baara kɛ n'a ye an ka danbew bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na n y'a f'i ɲɛna n ko Cour suprême ale y'a yira sa k'a fɔ ko Clément ka sunadonbaw k'olu tun ye laɲini min kɛ ko k'a fɔ ko ka Clément labila liberté provisoire la fala ye k'o tɛ se ka kɛ min ye Clément ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kalanfa don kalanfa min ka wulikajɔ barika bonyana dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la bɛrɛbɛrɛlitɔnw a y'o fana sigi min ye professeur Clément Danbele ye fala ye ale filɛ kaso la nin ye nin y'a san 2 ye sabula ko a ye kuma fɔ kuma min n'o yirala k'a fɔ ko o yera bɔlɔlɔ sanfɛ n'o bɛ ta ka ɲɛsin jamanakuntigi a n'a ka denbaya ma ko faliko kuma tun bɛ a la Cour d'appel ale tun ye kiiri in bɔ ka bi k'a yira sa k'a fɔ ko Clément ka to kaso hukumu kɔnɔna na Clément ka sunadonbaw ma jɛn n'a ye o taara n'a ye Cour suprême na fala ye o tɛ prouver en cassation ye sa wa ka se ka taa laɲini minnu kɛra k'olu kɔkari Cour suprême ale ko sɛbɛnw ma dafa han ko sɛbɛn minnu bɔra Clément yɔrɔ k'olu ma dafa min ye sɛbɛn dɔ bɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko musaka sarala ka na n'a ye olu fɛ Cour suprême na k'o fana ma ye Clément ka sunadonbaw y'a yira sa k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ ye han ko olu yɛrɛ de bɛ a dɔn k'a fɔ ko k'a dɔn ka lakari fo ka sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dafa k'a di ko a kuma nasuru ye min ye fala ye ni sɛbɛn ma dafa ko o kumana ko Cour y'a sɔrɔ cogo di donc waleya in a kɔni yira sa k'a fɔ ko Clément kɔni ale na to kaso la fɔlɔ wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen na a ka sunadonbaw fɛ kiiri tigilamaw don u na ɲɔgɔn faamuya a la sabula a baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kiiri ale yɛrɛ hukumu kɔnɔna na nin waati in na an ye sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ min ye studio tamani olu maaw olu yɔrɔ fala ye an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la sisan an bɛ taa tumutukaw fɛ yen ambulance 2 n'o ye banabaatɔ ta mobili ye o dira Ayibomokaw ale ni Zuwerakaw ma Zuwera ni Ayibomo o ye kɔni ye Gundam ni Gurumararusi ye fala ye min ye Ayibomo ye ale ye Gurumararusi ye Zuwera o ye Gundam ye n bɛ yen yɔrɔ dɔn n bɛ Zuwera yɔrɔ dɔn fala ye an bɛ baabu sigi Zuwera ka don dɔ la nka Zuwera dangelen 5 don fiɲɛ na kabini Asimi ninnu nana fanga la n ko terroriste ɲɛmaa de tun bɛ yen a tun bɛ kiiri tigɛ yɛrɛ nka kabini Sɔrɔdasiw ye fanga ta ale 5 don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye fala ye dɔn min dilen filɛ nin ye n'o ye mobili 2 in ye Médecins Sans Frontières Belgique ale de y'a di ko yaasa maaw tali ka taa n'u ye furakɛli yɔrɔ la u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye baara bɛɛ lajɛlen kɛra Tɔnbukutu gouverneur ale ka cidenw olu ɲɛna kɛnɛya ko foyi tɛ o bɔ an sɔnkokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila sa bonyamasegi ni donbolo kɛra olu ye Labɛn Zanga n'o bɛ Mali ni Niger dancɛ la ani T-City o bɛɛ y'a sirajan kelen ye n'i bɔra an sɔnko dugu kɔnɔ ka ban u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn wari kɔni 13,000 o dira guwaw ma u bɛ se k'u yɛrɛ mago ɲɛ n'o ye cogo min sugu kɔnɔna na ka se ka taa da dumunifɛnw san nɔnɔ ni ɲɔ ni malo k'olu san ka se ka to denmisɛnninakaw kɔrɔ PAM n'ale programme alimentaire mondial ye ale kɔni ye dɛmɛ in di sa maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila an sɔnko kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen denmisɛnw tɔgɔladon baara o ɲɛnɛmayali kɛra nin kalo in tile 16 min ye farafinna denmisɛn minnu n'olu tora kɛlɛ la Soyotokaw fɛ yen olu ka taasibila o ɲɛnɛmayali don wara in sa a yirala k'a fɔ ko ɲinanta kɔni tun bɛ ji sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sigida bɛ se ka sanuya cogo min na jɛya walew k'olu ta sifinnakaw fɛ n'o ye denmisɛnninakaw ye k'o sigi sen kan don in kɔnɔna na sa barosigiw kɛra arajolakumaw kɛra Kucalakaw fɛ yen ka ɲɛfɔli fana kɛ seko ni dɔnko olu ta nasira fɛ dire maa minnu bɛ yen n'olu ma se ka kalan kɛ k'a ban pewu baara dege o bolodara olu ye n'i tɛ ekɔli ɲɛ i na baara ɲɛfala ye i na se k'i yɛrɛ mɔnɛbɔ i yɛrɛ ye o la sabola baara k'a kɛ min ye sudeliw ye ka taa se menuisier baaraw ma o kalansen sigira sen kan direkaw fɛ yen min ye kalo 9 ye nin denmisɛnninw bɛna n'o kalan de kɛ
conseil régional direkaw ale ni sus contact ka bolo di ɲɔgɔn ma ka taa fara an ka jamana marabolo ɲɛmaaw fana kan u ye nin sigi sen kan sa denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ direkaw fɛ yen bi n'olu ma se ka ekɔli ɲɛ fiyewu u na taa baara dege n'u ye nin dege n'u ma dɔwɛrɛ ɲɛ n'u yɛrɛ ka so jɔ ɔhɔ wa u na tɔrɔmɔɲɔgɔn fana sɔrɔ gawokaw fɛ yen min ye gawo maire ye ale y'a ka dayɛlɛ pan yaasa min ye tederɛli ye n'o ye dugudenw tɔgɔla impôt ye o bɛ se ka sara cogo min kabini waleya in kɛra ni ɲɛfɔliw daminɛna gawo arajoso kɔnɔna na sabula musaka in tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ dugu yɛrɛ ka yiriwali don ntɛnɛn tɛmɛnen sa kin min bɛ gawokaw fɛ yen n'o ye alijanabaja ye fala ye olu ka dugu kin maa 115 olu nana maire fɛ yen k'u nana ka tederɛli sara maire ko ni gawo kin bɛ nin kɛ dɔrɔn ko y'a bannen ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu min ye gawo maire ye an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Tarawele ye sabula a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri fasodenw dɛmɛni la o ma dogo maa si la kayikaw fɛ station 11 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajo la olu datugula min ye Sajo la yɛrɛ kuruketokaw olu fɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in fala ye k'u ye taji sɔngɔ de d'a kan sɔngɔ min ni o ma fɔ u ye fiyewu o la sa a yirala sa k'a fɔ k'u kɔni ka baarakɛyɔrɔ in yɔrɔ ninnu 11 ko k'u datugu u ni sariya tigilamaw na ɲɔgɔn ye min ye DGCC bolofara min bɛ olu de o baara kɛ n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la nka an tɛ taa Asimi ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ fala ye an bɛ tɛmɛ o da la minisiriso min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira yɛrɛ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ka baarakɛyɔrɔ ye an bɛ taa ye AES maa mafalenw n'o ye lasigidenw ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ mun kan AES yɛrɛ jamana bɛ se ka bɛn kelen kan cogo di u ni jamana wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ kumaw kɛcogow la nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen ye sɔmi ye k'a ye kow ye ko minnu ye maa caman dabali b'a fala ye o la sa Mali Burkina Niger a maa mafalenw n'a lasigidenw bɛɛ lajɛlen bɛ Bamako yan bi ka ɲɛbila baara kɛ yanni minisiriw ka na baara ninnu bɛ tali kɛ mun na sa jamana ninnu yɛrɛ bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ cogo di u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ka kuntilennaw lajɛ ka taabolow lajɛ min ye jamanadenw olu sigilen don k'u filɛ cogo min bi AES kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama ko taa na sira fɛ ko f'u ka sɔn ka bɛn ka taa sira kelen de ta o taa sira ɲɛbila baara o de dilanna nin sen na tile 2 in kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma o bɛna na di minisiriw ma minisiriw fana na tila k'a di jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Capitaine Ibrahim Traoré ni ale ye AES ɲɛmaa ye nin waati in na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Burkina Faso jamanakuntigi camarade Capitaine Ibrahim Traoré fala ye ale min ye ni Mauritanie wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye Anana Ould Sidi ale tun taara ni bataki ye Burkinakaw fɛ yen min ye Ould Cheikh El Ghazouani n'o ye Mauritanie jamanakuntigi ye ka na o di Burkina ɲɛmaa ma ko baaraw bɛ tali kɛ mun na sa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min lakana ko ani yɛrɛma hɔrɔnya ko ni yiriwali ko ta na sira fɛ min ye sɛbɛn diba ye a y'o de fɔ Senegalikaw ka douane ye wuli ka jɔ kɛ sa ka min ye drogue kɔni ale kilogramme 970 k'i tɛgɛ da o kan drogue in ale kɔni tun bɛ munumunu salo la u ni Gambie fanfɛla ninnu na min ye u ka dugu caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula u ka brigade mobile a ka wulikajɔ taara couper tunukaw olu fɛ yen yaasa ka se ka i bolo da nin drogue in kan ale Senegal kelen kɔnɔna na conseil constitutionnel n'o ye sariya sunba jalatigɛ jɛkuluba ye a y'a yira sa ko ale dɔnko tɛ Ousmane Sonko sigili in na min ye Ousmane Sonko sigilen ka na k'ale se ka fɛn fɔ a la fala ye ko sabula ale ka baaraw bɛ tali kɛ min na o tɛ taa o sira fɛ
a yira sa ko mi wasa longo na wasa de fasa fanga ngwara da baw ulo ku wuli ka joke ka nyesi Usman Sonko ka segilima wasa longo na ko baraka to na ko sare asoso ni maje yira la conseil constitutionnel ko maje wo maje tew ale da do rete pma na falai o ko ko ni yo oblale ye sabula ale de sana yele kiriswe mi me sharia suma o tobotoli ko kuna Senegal ka olufe Benin Niger ku ka benga me ka sunya nyana kuma nyanya munu sigira senga sani wati labaina uko ni ye pmaka do pmaka mbaira sago jamana flying gouvernement be ka baraka nyon fe ya sa benga me seka soro tomi kletan duru ka jamana kunti ka tali ko fe ma mafalo ne sugandira jamana flying fe seka senga ka sigi ka kuma sigi senga kuma mumba to sa jamana kunti flawe la ni mununge kabini juin kalo tle fla ne euro yan wadani na le tara Niger ka o fe o seka bange fe nyina mana to mina kuma tabolo ba ira saka foko benga ngoni mina na soro Niger aleni Benin ani nywanche fanga ngwara da ba munu me RDC ka o fe falai uri a ira sa ko minye sharia suma falani mingale fto flani o fe ko mina na daele o ka jamana kuntige aga fanga ta ko sabana bolu da no e Felix Tshisekedi ko wali ngoni uma jena sini wa ya ira fana ka fo ko minye fanga soso sharia soso ko Felix Tshisekedi be ko de ke wati mina ko ni ko bebe sena falai Felix Tshisekedi anafuru muso ku tara États-Unis ka ta bolonda alaje okumbe ide ale tuna ke président fola min tara ko inaje o koro sa Infantino na ka ale kere fe sare parce que ni président tara Infantino bi to ndula ta la jawu yala aha sino Trump ko ni ale chiga chawo ma folo ni final do da ni Trump ni final do da ni Trump de nyanyi Afrique du Sud ka o fe Afrique du Sud jamana kuntigi ko ale dusu ka jide no falai kale kono gwaneno kale ma fwe fama ka jamana do nga farafina ka yala koyi minye selera Ramaphosa abora kunungo ka kuma ku ka jamana degun u ka jamana geleyaw u ka jamana majew ku kanu tako da tungara ndo kuma te munu me bo farafina ka ofei ko ni wati na ku ya lela malu ya koyi ko sabula alere bolo farafina re nyejore Afrique du Sud be Afrique du Sud deme ko bibi na luga jamana do nyeta na kala no dunawye ko te ko nyina mai selera Ramaphosa ayni kuma infosa Soweto demsanu munu fatura samba kala ne kuma kono do biolo vlani woro sa kasega biolo vlani woro sa kasego luga tasibla baraka no ere kala no do ngene ne farafina demsanu bela jele to kala do nye juin kalo tleta an woro akwa kono gwane no wabanyi no fe o kasegu ko o ka fara maula o ka mawye ku toyi benga ko na tegano bla États-Unis aleni Iran ni nyanche kibaro ngoni bora dogola peu minye de trois dor mozie ko ni ala sonama American fona no ga kangaranta ka wuli ga boyi siniye o dogoduma falai jengalo tletan kononto Genève ka ofi tegano na tabla semena mi ma ira sako Iran aleni ne tawka farafina ko nu famia falai faraja ko nu famia Pakistan e benyini ka ben soro ate signé Pakistan ga ofi fa ta signé Genève Trump be ka ba aywa anya famu Trump fana ta man ni Pakistan irisi la ka ofi irisi jamana mbe no e kazanga ofi uye nyanye bilibili ba daele nyanye bilibili ba mikene ka Vladimir Putin re alebe kene kai Asia no e obabu ye ni la jenye sa ya ira saka boku ko ni jamana munu be bolo be nyamolo ni watina ulu chama me kene ka ya saka fero tike Francis wasablo mau ulu ya ira saka boku jirani sebe me jamana nyama ulu ya maria uka baraju jo baraju mena na Quran soro France ka yi sebe ko ni ya ta go flana en sa wasabdo ngonu muruti ala ngani watina sa ya ira saka boku usona ma ko abaro ga ke Espagne ale premier ministre korono ye José Rodríguez Zapatero ko ale kono wulele no kiri tigila mawfe ni ashe folo sa fanga nyama koro o ka wele kiri blu na kawla ka ira ka foko wati na me fanga nyama la ko ayo ko ke komini fanga tita nyanve de me nyanya wa yo ta ko nyesi mauma wati na premier ministre ya joro tume abolo fala ko bi moni kene ka sa kunungo ndula timunu ngera olu de jabi flane kabini araba kunjo wati Iraki ale dasira Norvège Vernani ani kele o ya soro Argentine wasado an Algérie kawla saba anifu minye Autriche ale saba ni kele nge Jordanie na Portugal ni République démocratique du Congo kara kele ni kele Portugal ya do Congo kaw ya jibo falai Uzbekistan ale Brunei Colombie nyekoro saba ani kele minye Angleterre ale ka nani Croatie ka fla
ningu ye cɛkɔrɔba kɛlɛ ye dɛ Modric a bɔra k'i jɔyɔrɔ di denmisɛnninw ma fala ye ale ta kɛcogo ye n'o tɛ i ka crise kɔni u ye ko sugu bɛɛ kɛ pour que crise ka se ka bin don kunna ma se ale bɛ bin a yɛrɛ ma yɛrɛ fala u ka crise to kɛrɛfɛ ka denmisɛnninw lajɛ o conseil sahel ninnu ye ballon bɛɛ ta fo k'a d'ale de ma ale ka bin don a gɛlɛyara kunun dɛ n'a kun tɛ u kun bɛ se ka gagner sufɛ sa min ye Ghana ye ale ye se sɔrɔ Panama ka 1-0 farafinna kɔni an bɛ se k'a fɔ an ka tɔnw tacogo ka ɲi ni Senegal tɛ ale ni Algérie ni Tunisie tɔ ninnu bɛɛ kɔni ye guwangɛ fɔlɔ sabula nin b'a jira an ɲinɛ n'olu kɔ donc 14 de dasira o ka ɲi 6 ye guwangɛ o ka ɲi Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ Congo ye 1-1 kɛ min ye Ghana ye ale ye se sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'ale fana sen bɛ 16e de finale la sa o bi ni Ala sɔnna ma ndolata minnu bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko groupe A ni B olu ndolataw de bɛ yen bi fala ye Tchèque olu ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni ni min ma se dɔrɔn e bɛ taa so Bosnie Herzégovine ale ni Suisse fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Los Angeles kaw fɛ yen min ye Canada kaw fɛ yen Canada ni Qatar olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Vancouver sufɛla la sa Guadalajara kaw fɛ Mexique ale ni Corée du Sud nin ndolata ka di dɛ fala ye nin tɛ groupe ɲɛma ne Bellingham ya a ye guwangɛ kunun de n'a fɔ maa ɲɛnama fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ye bi don fo n'a kɛra crise ye sinon bɛɛ ye kwa ni Mbappé ye 2 don Mamutu ye 3 kɛ Harry Kane ye 1 don 2 nin fana nin petit nin fana filɛ nin sen ka di dɛ wa sɛbɛ b'a la ballon tan na fana olu fana ka équipe ni min ka kɔrɔ o Ghana olu fana ye 1 don fala n'i ye a lajɛ san ndolata 24 fɔlɔ mun kɛra bi 67 ni 7 de donna o b'a jira sa ko ndolatara bi 2 buruburu 8 o sera ka don ndolataw na ndolata minnu bi cayara n'a bɛɛ ye Allemagne Curaçao 7-1 Algérie ale ni Argentine 7-0 min ye Croatie ni Angleterre o kɛra 4-2 ye tako fɔlɔ in na match 24 ko fɔlɔ min kɛra olu de bi cayara n'o bɛɛ lajɛlen ye carton ko ta san fanfɛla la carton nɛrɛ o 78 o de dira fala ye min ye carton bilenman ye o 5 dira ko minnu bɛ yen n'o ye mɔgɔ dabali ban ko in na dɔɔni o ye ndolatan daminɛ don yɛrɛ ye Mexique ni Afrique du Sud ka ndolatan don fala ye Guadalajara kaw fɛ yen arbitre min bɛ yen n'o ye arbitre brésilien ye Wilton Sampaio ale ye carton rouge 3 di ko ɲɔgɔnna famana ka kɛ coupe du monde na wa k'a bɛ ndolatan tiɲɛ 9-10 ndolatan banna ka joueur to o de la k'a ɲɔgɔnna famana ka kɛ coupe du monde ale la min ye FIFA yɛrɛ ka sariya sigilenw sen kan fana a sariya ninnu caman bɛ yen bi fala ye ko a kɔni caman tɛ ka k'a kɛcogo la ko sabula kunun ko min ye penalty dɔ kɛra arbitre ma sɔn ka taa VAR lajɛ a la maa caman kun ye sigana don ndolatan in ko kuma na kosɛbɛ kuma tɛ a kɛra ndolatan min na o kɛra République démocratique du Congo ale ni Portugal ka ndolatan na maaw y'a jira sa k'a fɔ ko a ko kɔni a gɛlɛyara kosɛbɛ nka arbitre ko a fana kangari dalen n'u fana ye koyi sabula u ye kalan minnu kɛ olu ye baara min kɛ coupe du monde yɛrɛ labɛnni hukumu kɔnɔna na k'a ɲini olu fɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye mɔgɔ dabali ban o ye Cap Vert ye ale ni Espagne olu ka ndolata min banna ni Cap Vert sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la fala ye ko kɔni ye koba ye maa kan ka min fɔ koyi gardien min fana bɛ yen n'o ye Cap Vert gardien ye ko a kɛra cɛba de ye ndolata in senfɛ sabula ballon caman ɲɛsira a ka jɔ ma a sera k'i wuli k'i jɔ n'o ye ka olu kunbɛn k'olu bɛ se ka fɔ nin ko in hukumu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye janaja ye k'o kuma fɔ. Fala ye min ye an ka jamana kɔnɔna na yan seko ni dɔnko denmisɛnnin dɔ
n'a tɔgɔ ye ko Mohamed Sissoko nka bɛɛ lajɛlen ma wele Samifɛ Fariman b'a la arabu dɔnkilidala dɔ fala ye ala ale ka kalifa minɛ a la a ka musokɔrɔba ka ɲɛfɔli la min ye Mohamed ye tile 2 in na a sen de y'a dimi sen dimi a ye wuli ka jɔ kɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko a b'a furakɛ min ye furaw kɔni dira a ma a yɛrɛ ka fɔ la ko min ye Mohamed bɛ min fɔ ale ye k'a b'a fɔ ko sen i k'a tigɛ ka bɔ ale yɛrɛ la nka o bɛɛ n'a ta sa fura minnu nana d'a ma waati laban in na olu kun fisara a ma dɔɔni ale yɛrɛ tun ye tobili kɛ ka d'a ma a y'o dun a kun lafiyara kosɛbɛ ale yɛrɛ wulila ka bɔ a kɔrɔ nka ale bɛ bɔ waati min n'o ye karidon ye o fitirimakɛ waati u y'ale wele ko Mohamed ka bana ko a ma ɲɛ an bɛ dugawu kɛ sa Samifɛ maa min kɔni don a nisɔn kun ka di ani maa si tɛ kɛlɛ wa min ye bɛn ni kelenya ye a y'o ɲini bɛɛ lajɛlen ni kɛcogo do fala ye nka an ye min kɔlɔsi kunu Samifɛ ka janaja kɛnɛ kan an b'a ɲini an baarakɛɲɔgɔn réseaux sociaux maaw fɛ fala ye maa bɛ se ko la i k'i tɔ to kunun ko ka taa direct kɛ kaburu dɔw la u k'a lajɛ ko ɲɛnama tɛ dɛ ko ɲɛnama tɛ sanga yɛrɛ ka gɛlɛ cogo min n'a taara n'a ye maaw kumakan ta n'a ye maaw tɛmɛtɔ ta nka ka taa fɛn sigi ka kamera sigi k'a kɛ direct kaburu dɔw la an k'a lajɛ baara in na a man ɲi ko ɲɛnama tɛ hali sanga bondaw la u bɛ taa fɛn minnu kɛ yen kuma dɔw la a cɛ man ɲi an b'a ɲini sangatigiw fana fɛ u fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula n'i ka sanga bɛ yen n'i ko fɛn mun tɛ kɛ i b'a fɔ a tigi ɲɛna a ti kɛ nka n'aw yɛrɛ y'u yamaruya n'a ma dan sigi ko la a bɛ gɛlɛya kunun ko mɔgɔ baden de y'an wele maliyɛnw ka bɔ kɔ kan u ye ja ninnu yira an na ko k'a lajɛ kuma ka kɛ mɔgɔw fɛ nin ko ninnu na nafa foyi tɛ a la i taara janajakɛyɔrɔ somɔgɔw kumana limanaw kumana teriw kumana nka kaburu kɔnɔna kaburu dɔw kɛli direct ye an k'a lajɛ sabula fɛn dɔw bɛ yen a ma se an k'o bɛɛ yira mɔgɔw la hakili yɛrɛ b'a tɔ faamu donc min ye denmisɛn minnu bɛ nin baara ninnu na an b'a ɲini u fɛ halisa u ka segin u kɔ janajakɛyɔrɔ yɛrɛ ni i sera mɔgɔw ka duda la ka ban sukanseli kɛra kaburu na n'i taara ni u ye kaburu datugu ni min ka di i bɛ se k'o ta nka k'a kɛ direct ninnu ye an k'a lajɛ ni kɔni ye anw ka ladilikan ye ka ɲɛsin an dɔgɔninw a n'a an ɲɔgɔnna minnu bɛ nin baara in na u k'a lajɛ u ka hakili kɛ ka baara kɛ hali bi sabula a ko digira mɔgɔw la kosɛbɛ mɔgɔ caman y'a kuma fɔ wa a ma bɛn mɔgɔw ma sangatigiw fana o fana k'a jateminɛ parce que kɛnɛ caman bɛ sigi sa fala ye an ka sangabɔdaw yɛrɛ ni kɔɲɔkɛyɔrɔ i t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc sangatigiw de bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la pour que nin ko n'a ɲɔgɔnnaw ka se ka dabila an ka sangabɔdaw kɔnɔna na yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo an bɛ dugawu kɛ Samifɛ ye ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an ka kiti min ala ko nɔgɔya an bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don nira an na fala ye Keyita tun bɛ yan Ana Jara ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.